إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه الرجل استشهد فأوتي به فعرفه نعمته فعرفها قال فما عملت قال قاتلت فيك حتى استشهدت قال كذبت ولكنك قاتلت ليقال هو الجري فقد قيل لك ثم أمر به فاستهب على وجهه حتى ألقي في النار ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها فيقال له ماذا عملت قال تعلمت العلم وعلمته وقرأت القرآن فيك قال كذبت ولكنك تعلمت العلم وعلمته ليقال هو عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار ورجل آتاه الله ورجل وسع الله عليه وآتاه من أصناف المال فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها فيقال له ما جاء فعلت قال ما تركت من سبيل تحب أن أنفق فيه إلا أنفقت فيه لك قال كذبت ولكنك فعلت ليقول هو جواد فقد قيل ثم أمر به فسحب على وجهه ثم ألقي في النار رواه مسلم أمبي الله تنو أمبي دميني على فيه أمبي الله يفضلي أمبي نيني على فيه akan kisi kabwa nyirokun toro mananka bara jugu nyalay jommin kanda mote soromin bo fili nyayang jommin fana fili mote soromin bo kanda ambe seria bato fen site min ka bato ciani ala kelempewte ambe seria bato fen site min ka bato ciani ala kelempewte je nyogontala ambe sere muhammad wala ka jondo wala ka cidendo ala ka tanuna ka kisi baka ana ka dunkew ana ka shebon ala ku kisi min ka chakosobe balma hadisa bambolo hadisa min kabbo kosobe hadisa imbe hada madon wole katam minna ikalla garabbe iki duskun kalashi akake alaye akafo alaye akake alakama koye minye yere jira jinya joyoro nyinu jinya tanuni nyinu jinya nafa nyinu ni lagara bara uye iki yere kolosama Abu Hurairah tanni hadisa natili sami cedo da bora sami wodi Abu Hurairah nyinin kanni hadisa la sanaka hadisa lakali akirina sinya sabade
n'a ye hadisa in damina a bɛ kiri n'a bɔra yɛrɛ karama a bɛ hadisa in damina a bɛ kiri fo siɲɛ 3 hadisa in ka bɔ dɛ hadisa in na ciden ko Abu Hurairata ma a ko yawmal qiyama do bɛɛ jɔra qiyama kɛnɛ kan ni Ala bɔra larisi sanfɛ kana qiyama kɛnɛ kan kana kiiru tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kiiri tigɛ b'a damina mɔgɔ fɔlɔ minnu na jamakulu 3 qiyama kɛnɛ kiiri Ala b'a damina mɔgɔ fɔlɔ minnu na k'u ka kiiri tigɛ fɔlɔ jamakulu 3 o jamakulu 3 Ala y'o fɔ cɛ kelen tɔgɔ la a ko o ye cɛ de min a ye jihadu kɛ f'u y'a sɛri suya Ala b'a fɔ u k'a mina u ka nana qiyama kɛnɛ kan bɛɛ ɲana bɛɛ kun kan sɛrisun bɛ mina ka na n'a ye ka n'a ye u bɛ nana n'a ye qiyama kɛnɛ kan bɛɛ kun kan bɛɛ Ala b'a fɔ diɲɛ kɔnɔ Ala b'a fɔ a ma a ye nɛɛma k'a ye diɲɛ kɔnɔ a b'a la dɔnniya a ka nɛɛma la ne de ma fanga d'i ma wa ne de ma kɛlɛ moyen d'i ma wa ne de ma hakili ɲuman d'i ma i bɛ se kɛlɛ la wa Ala b'a la dɔnniya a ka nɛɛma bɛɛ la cɛ in yɛrɛ fana bɛ nɛɛma in bɛɛ dɔn a b'a fɔ hantigi Ala ye nin nɛɛma bɛɛ kɛ ne ye Ala b'a fɔ nɛɛma in kɔnɔ e ye mun kɛ a b'a fɔ ntigi Ala ne ye jahadu kɛ e Ala ka sira la e Ala ye Ala kama fo ye ne seedusu fo ne seedusuyara Ala b'a fɔ ye galon tigɛ e y'i ka jahadu kɛ de pour mɔgɔw k'a fɔ karasa ka fari dɛ cɛ fari de don kɛlɛ yɔrɔ kɛra yɔrɔ n'an taara a bɛ jɔnjɔ ta mɔgɔw tanuni ɲini e y'i ka jahadu kɛ o de kama dɛ awa o tanuni fɔri ye diɲɛ kɔnɔ i ka sara y'o de ye dɛ sara t'i bolo yan Ala b'a fɔ malikɛw ma a y'a sama ka fufu a ɲɛdaw kan a ka taa fili jahanaba tasuma kɔnɔ malikɛw b'a sama ɲɛdaw kan u b'a fufu bɛ taa fili jahanaba kɔnɔ jahadukɛla o de y'a to ciden ɲininkara ko cɛ dɔ bɛ a bɛ kɛlɛ kɛ cɛfarinya kama cɛ dɔ bɛ a bɛ kɛlɛ kɛ lafasali kama cɛ dɔ bɛ a bɛ kɛlɛ kɛ pour k'a yɛrɛ jira ninnu saba la jɔn bɛ Ala ka sira la ciden ko man qatala litakuna kalimatillahi hiya al-uliya fa huwa fi sabilillah a ko ni mɔgɔ min ye kɛlɛ kɛ pour Ala ka diina bɛ sanfɛla sɔrɔ o de bɛ Ala ka sira la sinu kɛlɛkɛla tɔ bɛɛ n'i mi janto yɛrɛ la i sara fu seedisuya o baraji t'i ye lagara i ka kɛlɛ ka kɛ Ala kama kɛlɛ ye dɛ ne bɛ kɛlɛ kɛ de Ala ka diina a bɛ lafasa cogo min ou bien ka jamana ye silama jamana de a ka silamiya bɛ tanga cogo min a ka silamiya bɛ taa ɲɛfɛ cogo min ne ka kɛlɛ bɛ o de kan silamaw bɛ tanga cogo min ni n ka ɲɛ i ka kɛlɛw la ni ɲɛ fɔlɔ ye n balimaw seedusuya daraja belebeleba fasamancaba de b'a la hadisa sahalenw na mais mun b'a tiɲɛ mɔgɔ bolo yɛrɛ jira mɔgɔw ka tanuni ɲinini o bɛ jahadukɛla ka jahadu tiɲɛ ni ɲɛ fɔlɔ ye fulanna wa rajulu ta'allama ilma wa allamahu a fulanna cɛ dɔ a ye dɔɔni kala a ye dɔɔni sɔrɔ fana a ye mɔgɔw lakala fana ka wajiluw kɛ ka dawaw kɛ u bɛ na ni o fana ye Ala ye nɛɛma min kɛ a ye Ala b'a ladɔnniya a ka nɛɛma in na a fana bɛ Ala ka nɛɛma in dɔn bon Ala b'a fɔ ale ye sisan dɔɔni min dira e ma sa e ye mun kɛ a b'a fɔ n tigi Ala ne ye dɔɔni kalan n ye dɔɔni dɔn n ye mɔgɔw lakala e Ala kama Ala b'a fɔ ye galon tigɛ e y'i ka dɔɔni ɲini liyuqalu huwa alimu e y'i ka dɔɔni ɲini ka mɔgɔw lakala ka mɔgɔw waaju ka dawa kɛ n'a ye pour mɔgɔw k'a f'i ma de ko karisa ye dɔɔni kɛbaga de awa o fɔri ye kaba dɛ
e ka kala min kɛ ye kala ɲini min kɛ i kala i ye ka mɔgɔ la kala i ka wajuli i ka dawaw e y'u kɛ de pour k'a fɔ e ma ko e ye dɔɔni kɛbaga de i ka tanu i ka majamu o fɔri ye diɲɛ kɔnɔ dɛ bon sara t'i bolo yan i ka sara banna ala b'a fɔ malikɛw ye a ye nin fufa ɲɛdaw k'a ka taa fili jahanaba kɔnɔ u b'a fufa ɲɛdaw ka u bɛ taa fili jahanaba kɔnɔ ale cɛ fana min ye kuranna kala ka kuranna dɔn ala b'o fana ɲininka a b'a ladonni a ka nɛɛma la a b'a fɔ n tigi ala ne ye kuranna kala e ye n ye kuranna kala n y'a kala e ye fana ala b'a fɔ i ye nkalon tigɛ e fana y'i ka kuranna kalan kɛ de pour n'a f'u ma huwa qari'u karisa bɛ kalan dɔ de kalanbaga dɔ koyi kuranna dunkɛ de don kuranna tigi de don kuranna yi a b'o dɔ dɛ tajwidi a b'o dɔ dɛ kuranna harafu bɔ cogo a b'o dɔ dɛ huwa qari'u kuranna kalanbaga ŋana de don e y'i ka kuranna kalanw kɛ ni nin de ye i ka tanu a ka f'u ye i tanu na fana a fɔri ye sara t'i bolo yan ala b'a fɔ malikɛw ma a ye nin fufa ɲɛdaw k'a ka fili jahanaba tasuma kɔnɔ u bɛ nin fana fufa ɲɛdaw kan u b'a fili jahanaba tasuma kɔnɔ balima kuranna kalanbagaw diina kalanbagaw an k'an janto an yɛrɛ la dɛ mɔgɔ caman de ka kala bi a ka mɔgɔ la kala a ka kuranna kala a bɛ kɛ cogo dɔ la wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun ala kan kiso ma mɔgɔ caman ka kala n'a ka waji n'a ka mɔgɔ la kala a bɛ kɛ min ye yomali kiyama don fɛn dɔ bɛ taa banga ye kiyama kɛnɛ kan a yɛrɛ miiri tun tɛ min na mɔgɔ kana ɲaga ka kaba i ka baara kɛtaw la dɛ i ka kala n'i ka mɔgɔ la kala n'i ka wajuli i ka dawa kana ɲaga a la dɛ i dusukun kalasi ala ye hadamaden ka kalan kɛ de n bɛ kala de ka jahiliya de bɔ n yɛrɛ la n bɛ kala de ka silama manton de defa ka silamɛya defa ka silamɛya ka ɲɛsi ka silamɛya ka defa ka jɔ ka jahiliya bɔ silama mantonw na i ka kalan ŋaniya ka kɛ nin de dɛ i ka kala kuranna kalan don diina sariya kalan don laɲini kana kɛ n ka kala pour n fana ka bila jɔyɔrɔw la u b'u n ka sara u b'u mɔgɔ kun dɛmɛ n ka diɲɛ ɲɛnamaya bɛ se ka ɲɛ n bolo cogo min kalan kun kana kɛ nin ye dɛ n'i ka kuranna kalan n'i ka kalan kun kɛra nin de n ka tanu foyi t'i bolo lahara o de y'a to a nana hadisa wɛrɛ ciden ko man ta'allama al-ilma mimma yubtaga bihi wajhullah la yata'allamuhu illa liyushiba bihi arda min ad-dunya lam yajid arfa al-janna yawm al-qiyamah ciden ko mɔgɔ min n'i ye dɔɔni ɲini dɔɔni min n'a bɛ ɲini ala de kama e ye o dɔɔni ɲini pour i ka diɲɛ nafa dɔ de sɔrɔ ni dɔɔni in ye ko arjanna kasa i t'a sɔrɔ i nun kɔnɔ qiyama nin ye hadisa sahalen ye dɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin dɔɔni kala diɲɛ nafa ɲini de kama tanuni ni jɔyɔrɔw ani wari minnu bɛ sɔrɔ e y'i ka kalan kɛ o de kama ciden ko arjanna kasa i t'a sɔrɔ i nun kɔnɔ janko ka don arjanna kɔnɔ buni majaha kɔnɔ hadisa wɛrɛ bɛ ciden ko sallallahu alaihi wasallam man ta'allama al-ilma liyubahiya bihi al-ulama wa yumariya bihi al-sufaha wa yasrifa bihi wujuha an-nas ilayhi adqalahu Allahu jahannama rawahu ibn majah wa sahih shaykh albani hadisa wɛrɛ kono ciden ko ni mɔgɔ min ye dɔɔni ɲini de pour e ka waso dɔɔni kɛbagaw ma n'i ka dɔɔni de ye i ka dɔɔni ɲini kun ye ka waso i ɲɔgɔnna dɔɔni kɛbagaw de ma o bɛ e ye dɔɔni ɲini de pour i ka kunfinw sɔsɔ n'a ye yɔrɔ yɔrɔ ni sigira yɔrɔ yɔrɔ ni jɔra ye i b'i ka dɔɔni yira kunfinw la pour ni kunfinw ka ɲɔgɔn sɔsɔ n'i ka dɔɔni ye o bɛ e y'i ka dɔɔni ɲini de pour ka mɔgɔ tɔ bɛɛ ɲa yɛlɛma ka na e ma aw bɛ karasa min kɔrɔ ka lamɛn e y'i ka dɔɔni ɲini pour ka mɔgɔw bɔ karamɔgɔw tɔ kɔrɔ bɛɛ ka na e ma bɛɛ ka ɲɛsin e ma
be kana shigi e koro be kana kori e de la ka e lamme karamogo to kana lamme yasrifa bihi wujuhan nasile ni mogo min yi ka doni ni puruka hada madon nyawde yele makana ema ku yele makka bo karamogo to koro o kana nede ma o kana shigi nede koro e yi ka doni ni ninde adqalahu allah jahannama ciden ko yomal kama do ala bido jahannama kono ban malakan kisala kan tanga koy hada mademmi bi ni janya na ma laba mi amba kono ni yere filme mi fulemi ni yere fotoli mi fuleni i yere filme i yere photo abila doni dinto ikalanto isallito ni mo wiye mi yomal kama do ni be kisi illa marahim rabbi foni ala hinana mo kelen kelen munu made sino anka wakati laba inawa la gara bara ke baga min be kisi qiyama illa marahim rabbi ni nyam mo fulanna mo sabana wa rajulu wasallahu alayhi wa atahu min asnafil mal o yecede ala ye yuru wali kaye aye na fulo sugu be dama uno fana bena adaba alla duniya kan nemala afana be ala kan nema do ala ba fo ne de ma sheki ne be ma yuru wali kiye ne de man na fulo sugu be di emawa ayere ba fo ho bo ala ba fo na fulo min dira ema yuru wali min dira ema e munke aba fo ntigi ala sira shide te ni baraje nyini sira de do ni na fulo kanka do ala ni e ala ba fe na fulo kan na fogati ka do wala fo ne in kan na fo na fogati nya do o sira sigu nya do o sira la e ala kama ala ba fo ye galon tige ayi kan na fulo ni ka financement ni kan na fogati kede pour ka fo karase fo nan siride tanuni nyini ni ayi take o de kama o foriye kaba jiyan kono itanuna mogo ya fu ma kuye fo nan siride u yitanu ika sarabana sarati boloya ala bo fo malikaw ma yenni fu fanye daw ka kata fil jahannaba tasma kono malikaw ba fana fu fanye da ka fo beta fi tasma kono ni hadisa be muslimu kono bali min nafaqati li ba ke dina demeli dina deme iba ke ake ala kamade me mogo dobe demeli min na te yede kene ka beba ye pour ikutanu demeli sugu to demeli sugu la utu kan na folo do ala demeli beke dogo de la mogo te bo kalama mogo min be akan na folo do deme sugu la bi illa marahim rabbi wala hinana mogo kelen munuma deme min be yede ube mogo min nu yado o date sigi ni fengo fen kaya beta sigi ka fo kitanu ubo tigila mogo kateli ku wulu de deme me mogo min ni dade lendo do ni hari fem min diri ma bi dade akata ita fo ita tigi tanu e ka demeli be dogo ya mogo bolo bide parce que debeli chama mbeke tanu ni nyini de kama majamuli nyini kama demeli fana kera o kama sarato la de asabatiraya li ibn asakir ani musannaf abu shayba abdullah ibn umara dondola delili kala nana fe ka deli aya denke nyamariya ko dinare ta ika dinnima dinare be banka garamu sisa garamu nani ani doni ako dinare ta kadama adenye dinare ta ya di delili kalama delili karata na denna na ko taqabbala lahum minka ya abatahu akonfa alaki ka sadaqa mina abdullah ibn umar ko deyma ako law alimtu anna allah azza wa jalla taqabbala minni sajadatan wahidan aw sadaqa dirhaman aw sadaqati dirhaman wahida ahabbu ilayya lam yakun qa'ibu ahabbu ilayya min al-maut atadri mimman yataqabbal innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin akonde ako wallahi ni nyetu nyado ko alayin ka sujudu kelemina ube netu ni nyetu nya dankani yasro nkaddara hime kelen sadaqati ko ala ya mina o don tumbe anyine ala fen kasa
manantum be sayannata o kadinye kateme saya yereka ni netu nyaado ka dankani yasoro ko ala yinka sujudu kelemina ni netu nyaado ka dankani yasoro ko ala yinka darhima kelen sadaqati mina akadinye kateme sayaka adon tumba anyine ala fe akim fagan kasa nde e bado ala be mo min ka baranyuma mina ala tebbe ka baranyuma mina de inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin ala be alanya siranya bagawde ka baranyuma mina balimo kana kaba yerela kana kaba ka hakilila kana kaba ka barake tawla kana kaba ka finance mama kana kaba ika kalana kana kaba ka che faryama de shira alanya de fulo shira alanya de inma yataqabbalu Allah minal muttaqin ala tebbe ka bara mina ko ala tebbe ka bara nyuma mina de ala be mo munun ka bara nyuma mina munu shira na alanya donc ambe ni jianya na moya min kono yere jira tanunu nyini majamu nyini anka nyere kurosama ala ye ala ka jonyuma untanuni munye waytimuna ta'amala hubbihi miskina wa yatima wa asira inma nuti'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa wala sukura ali abrar ala ka jonyuma ala yutanu ukama nkutufule nafolo min yere kadu ye ukan nafolo fitinite ukan nafolo jugumante de ukan nafolo min yere kadu ye ubode nafaqati kadi fantaw makadi miskinaw makadi jom minanawma nafaqatalin ko fe fana awa ubafu amma barika danyina fe la nuridu minkum jaza wala sukura amma saranyina fe amma barika danyina aw fe ne intake alakama hari no dama fuye ukalla halabo irela mogo dobe ni uya nyoma yake ikele ni ukole bafwe wa mogo kana mede mogo kana me idale hari ka tanwa ka tafi nunu de ala ka jonyoma nunu de bu ka baraji dafalen soro masara nyini fe mabarika da nyini fe ni shigira yoro mi kim barika da kim majamu kintanu mo nyini fe de ne yintake ala de kama jonyoma yonninde kalambaga munun be kalanke ka doni nyini ka doni di anyuma yenninde jahadu ke alakama qur'ana kalambaga qur'ana kalau ke alakama bi fana ni mogo minye qur'ana durushi fo biya bede kanne biya bede ka do ko ne qur'ana durushi ashera uma salafu salihu dola kelembe qur'ana durushi santa ina be abake nyogonka itado ko qur'ana ba kunna santa ini salafu salihu santa ini mogo dobe santan ke nyogon fe abe nyogon ka aye qur'ana durusa ma durusi tado ulutu take mogo kaye ulutu take mogo kutano ulutu take jiantere ni jianna fa kama uluta tumbeke alade kama awa mogo mo bi ka qur'ana durusu ni ka kalawun ke nintanu ni nyini ni majamu nyini ani joyoro nyini ni place nyinu de kama sarati yella garade foy tiyella garani jahannaba tasumate ini ka kala ni ka qur'ana kala ini ka financement ini ka jihadun na dusukum makala samake alakama sarati yella gara barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يشهد لهذا الحديث قوله تعالى من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم آمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. بل من حديثا من فلك كلا آية من بك شيري ني حديثا آية من بني حديثا سبتي وبسورة هود خنو ألكم من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها ألكم نمغم من يكلا غرباروك كي كبتوك niube jiya mashiri da nyini ani jiya nyanama ya nyuma
ne yi ka ala bato ni ka baara ɲumanw kɛ diɲɛ ɲanamaya ɲuman ni sɔrɔli de kama ube diɲɛ masiri de kama nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum la yubqasun ala ko nonu tigila mɔgɔ ne ala bi ka sara bɛ dafa ka di ma diɲɛ kɔnɔ yen tɛ foyi nagasa la la yubqasun foyi tɛ nagasa la mais ala ko yawmal qiyamah do kɔni foyi tɛ nagasa la mais yawmal qiyamah do foyi ti ye ni jahannaba tasuma tɛ awa ye baara minnu kɛ nin diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ɲa bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛlen don sara ti ye lahara donc n balimaw mɔgɔ min bɛ a ka baara kɛ n ka tanu de n ka majamu mɔgɔ min bɛ lahara baaraw kɛ diɲɛ antɛriw ni diɲɛ jɔyɔrɔ ɲiniw ni diɲɛ sara de kama ani diɲɛ ɲɛmaya ɲiniw a bɛɛ bɛ don nin aya de kɔnɔ sara ti ye lahara dɛ i ye ka baaraw kɛ diɲɛ nafa min kama ni diɲɛ antɛri min kama n'i y'o sɔrɔ o filɛ n'i m'o sɔrɔ foyi ti ye lahara ni jahannaba tasuma tɛ o yɛrɛ aya wɛrɛ bɔ tafsir suratu al-Isra kɔnɔ ni ala ko ni aya kɔnɔ i b'i ka diɲɛ sara dafa ka d'i ma o bɛ suratu al-Isra aya nana a bɛɛ fana tɛ d'i ma dɛ ala ye min kanu min ka d'i ma diɲɛ kɔnɔ o de bɛ d'i ma sinon e bɛ se k'i ka baaraw kɛ fɛn dɔ kama diɲɛ kɔnɔ i t'o yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ ala ye min kanu o de bɛ d'i ma o tɛ di bɛɛ ma fana ala ye mɔgɔ min laɲini n'o yɛrɛ ye dɛ i na diɲɛ sara sɔrɔ i t'a la sinon dɔ bɛ se k'a ka baaraw kɛ diɲɛ kama diɲɛ tere kama i bɛ perdre diɲɛ la i bɛ perdre lahara la ou bien n'i ye dɔ sɔrɔ diɲɛ la i t'a bɛɛ sɔrɔ i bɛ perdre lahara a dɔw fana bɛ ala b'a bɛɛ d'i ma diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ ye lahara ala ka kisi ala kan tanga man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubqasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanu fiha wa batilu ma kanu ya'malun yere jiranti tanuni nyini baga akalla gara barawula jiyan nafa nyini baga akalla gara barawula ika bara be chinyalendo iye bara munun ke jiyan kono chinyalendo ala bi ka bara be chinya foi tiye jahannaba tasumate donc ambe ala dele bisukun kala si ala ko dama kalambagaw aya yere jija doni ke bagaw addu sukun ka kalasi doni kanyini ala kama donu kadi ala kama me biyi betara damana shigi adamana deresula min tay ala kondoroye doni tari bagaw ni moewa karamogo labbi aka dogode karamogo min kam mo la kala yede ala kama ko dama ye aka dogo karamogo labbi de kutuba kala nani dawa kala ni wajuli kala min taye ala ko dama ye foy wore nyini ni tala aka dogo mo cela de qur'ana kala mbaga ni alimami min be sallini mo ye bi mbake ala doro nyini de kama lagara doro nyini de kama nganya wore ni la nyini wore tala aka dogo de finance matigu bo chogola la hawla wala quwwata illa billah ambe ala delala kan tangala kan kisi ala ka dusun kala sidama ninjia ala ka nyumambo akono mbe ala delala kan nyumambo ninjia kono bi wakati labaw nunu hada mane mi ibe qur'ana kalama ibe hadisaw kalama ibe salafu tabulo kalama uye ala baraw ke chogo me jia kono ibo kalama isiranendo bi isiranendo anka wakati labay na ibe sira niye qur'ana famu ye hadisaw famu ye salafu tabulo famu uyu ka ala baraw ke chogomi uyu ka lagara nyini ke chogomi ka bi mogo ye ka bi silamaw ye ka bi karamogo ye ka bi qur'ana kalambago ye ka bi finance bagaw ye ibe sira ibe joro ibe sira ibe joro be ala delala ka dusun kala sidama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.